negeta ma dabo shoni kama amo dabo violence kama amo dabo ko fanga bila mo ta wardi ma ki bla mo la negeta dabo la sport de kama negeta la mo ko chenyumani negeta la manse ka ye shoni la amante ka ye mana kelela negeta la kele na fura ka be ko negeta la kele me karsa ko kare kono zo red vabo ne kan ga seranga do o kare kono ne tɔgɔ Omar Sangare ne ka taa domaine kɔnɔ bɛɛ bɛ wele CAS quoi ne bɛ entraînement kɛ club Greplein na Palais la an ka entraînement kɛ yɔrɔ filanan bɛ lycée Kanku Musa la Dawudabugu Greplein bɛ bras de fer kɛ a mɛnna an ye bras de fer caman kɛ mais an kun famana ka compétition organiser bon Greplein ka ɲinan bras de fer in yɛrɛ a dabɔlen tɛ dɔwɛrɛ kama a kun belebeleba yɛrɛ dɔ ye pour que ka nɛgɛtalaw kala ɲɔgɔn na dasa denmisɛnninw ka se k'u encourager ka u k'u cɛsiri nɛgɛta la k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛta tɛ dɛlɛŋaya ye nɛgɛtala yɛrɛ sari de nɛgɛta tɛ dɛlɛŋaya ye quoi nɛgɛta dabɔra nɛgɛta sport de i b'a fɔ ko ballontanw ni karatew ni fɛnw ye sport ye cogo min na bon vraiment an ka laɲini belebeleba o ye u ka se ka courage ta ka na bras de fer in participer le 8 janvier 23 a bɛ kɛ palais de la culture la café des arts kɔfɛla la donsow bɛ ɲɛnajɛ kɛ espace mun kan a bɛ daminɛ depuis 15h30 a dabɔlen bɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ kama ni mɔgɔ fɛn fɛn sera ka yan sɔrɔ bon vraiment a dayɛlɛnnen don bɛɛ ye k'a fɔ ko frontière bɛ yen nɔ an kɛlen bɛ ka frontière dan dɔw sigi nin tɛ don nin tɛ don non non o t'a la an y'a laɲini salle kana ni mɔgɔ kelen kelen de ye donc u bɛna mɔgɔ kelen kelen de di donc an b'olu tɔgɔw ta an yɛrɛ b'olu dafa pour que ka se k'a kɛ quoi musaka sara foyi t'a la a dabɔra ka nɛgɛtalaw kala ɲɔgɔn na dɔrɔn quoi ka nɛgɛtalaw kala ɲɔgɔn na c'est à dire Mali nɛgɛtala bɛɛ de ye fa kelen ba kelen bon bɛɛ ka wulikajɔ kun ye ko kelen ye bɛɛ ka cɛsiri dabɔlen bɛ fɛn kelen kama ne bɛ weleweleda kɛ k'a ɲɛsin Mali cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ vraiment bɛɛ ka na anw dɛmɛ an ka nin bras de fer in na ka participer vraiment o bɛ diya an ye quoi bɛɛ ka se ka bɔ i komi kɔnɔkulu ka na an dɛmɛ an ka bras de fer in na an ka dɛmɛbaga fɔlɔ ye palais yɛrɛ directeur ye o y'an dɛmɛ fɛn caman na an tɛna se k'an da don olu bɛɛ la bi ka walawala mais vraiment a y'an dɛmɛ bon Balabugu dugutigiw maires bɛɛ ka dɛmɛ dɔ b'a la dɔw y'an dɛmɛ kumakan na dɔw y'an dɛmɛ kɛwale la vraiment an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ fo i ka dɛmɛ la. Ne tɔgɔ Adama Kuyate n sununo ye Chicago ye an tɛmɛ ka Greplein ka salle la ne yɛrɛ Greplein Mamudu ye organisateur ye ɲe an kɛlen ka commission belebeleba labɛn dimanche le 8 janvier n'o ye bɛɛ dimanche par la culture kɔnɔna la an ye weleli bila Bamakɔ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma u ka na an ka commission kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la mɔgɔ tɛ na i yɛrɛ k'i bɛ n'i tɔgɔ sɛbɛn ten tɔ parce que k'i ye nɛgɛtala ye an ye Bamakɔ sali bɛɛ de an ye Mali sali bɛɛ de wele n'i bɛ na n'i bɛ n'i tɔgɔ sɛbɛn i n'aw ka sali président bɛ na ɲɔgɔn fɛ soit sali entraîneur o de bɛna ka n'i tɔgɔ dun i bɛ participer n'o ma kɛ n'i kelen wulila ka na an t'i dɔn sabula an kɔni y'a dabɔ an ka pere ka se ka ɲɔgɔn dɔn bon an ka nin commission min kan ka kɛ dimanche kari nata an ma musolakaw prévoir o la sinon musolakaw bɛ yen nɔ mais ni pour le moment ni kɔni ye cɛw dɔrɔn de fɔlɔ ka commission in kɛ nɛgɛta ma dabɔ sonyali kama a ma dabɔ violence kama a ma dabɔ ko fanga b'i la mɔgɔ ta wari d'i ma k'i bila mɔgɔ la nɛgɛta dabɔra sport de kama nɛgɛtala ye mɔgɔ cɛɲuman de ye nɛgɛtala man se ka ye sonyali la a man tɛ ka ye mana kɛlɛ la nɛgɛtala kelen n'a fɔra k'a bɛ ko nɛgɛtala kelen bɛ karisakaw ka kare kɔnɔ zon yɛrɛ vagabond yɛrɛ kan ka siran ka don o kare kɔnɔ pour que ka bɔ i yɛrɛ fɛ k'i bɛna entraînement kɛ an ka salle la n'o ye Greplein ka salle ye condition min b'a la a ka kan an ka walawala mɔgɔw ye u b'a faamu cogoya min na kelen n'i bɛna an ka salle la ka n'i tɔgɔ sɛbɛn an ka inscription ye 5000 francs ye cotisation chaque mois o ye 2000 francs 400 i bɛ na maintenant i bɛ na entraînement kɛ i bɛ na an ka salle la 1 i bɛ na ni bonya ye i bɛna mɔgɔ min sɔrɔ a bɛ i ka mètre de i tɛ na anw fɛ yan k'a fɔ k'i b'i ka kulusiw yoro k'i yɛrɛ labila i b'a fɔ ko somɔgɔ tɛ mɔgɔ min na an mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min somɔgɔ ye mɔgɔ min na mɔgɔ min ka éducation ka ɲi an mago bɛ mɔgɔ de la an ka mètre ba bɛ yan o tɔgɔ mètre Isaka mètre caman wɛrɛ mun to ye nka n bɛ ale tɔgɔ fɔ sabu ale y'an bɛɛ la mètre ba ye hali n'i ma deli ka nɛgɛ y'i ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ n'i nana anw fɛ yan i bɛ dege nɛgɛta la dɔɔnin fo k'i t'i kɛ dɔnnila wara ye de lundi jusqu'à samedi an bɛ entraînement k'o la à partir de 15h30 ka taa bila fo 20h la
bon entraînement fɛnɛ la règlement dɔw bɛ an ɲɔgɔn cɛ o la an bɛ wari minnu bɔ mɔgɔ n'a kɛ k'a fɔ i na wari min bɛ bɔ a bɛ ka di mɔgɔ dɔ bɛ k'a dun non wari ninnu tɛ wari k'a bɛ ka dun an bɛ wari minnu bɔ wari in bɛ bila ye de an ka président bɛ yen a bɛ wari in bila n'an ka matériel minnu tiɲɛna an ye matériel réparé ni wariw ye ni an ka dugumalaw an yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ duguma la sisan nɔ pavé de bɛ yen nɔ siman t'a kan bon an mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ m'an dɛmɛ ka olu an boloma dɛmɛ ka wari d'a ma pour que k'an financer a kɛra burɛti wo a kɛra siman wo a kɛra cɛncɛn wo i k'an dɛmɛ an ka se an ka salle dilan ka ɲa sabula an ka salle yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ par la culture des directeurs an b'a fo kosɛbɛ foli belebeleba walayi dan tɛ foli min na a ye yɔrɔ d'an ma palais kɔnɔ yan an ka salle sigi palais kɔnɔ mais vraiment salle dilanni tɔ yɛrɛ an kɔni bɛ mɔgɔ ɲini minnu bɛ se k'an dɛmɛ très bien an ka se an ka salle tɔ dilan k'a ménager ka ɲa i n'a fɔ an yɛrɛ ka laɲini a ye cogoya min na. an bɛ don ko bi jamana yɛrɛ kɔnɔ ni i ye commerçant caman sɔrɔ ka publicité k'u ye a bɛ kɛ sababu ye a bɛ lakodɔn a bɛ kɛ sababu mɔgɔw bɛ laɲini mun na a ka salle yɛrɛ kɔnɔ a bɛ olu sɔrɔ